Esike ne y'a mɛn an ka taa kununko yɔrɔ la o b'a sɔrɔ kununko ta de jara jinɛtigiw ka jinɛ mansa Solomani jinɛtigi Bigiri ani Nafa wulafara donsokɛ tɛnacɛnbali a y'i jɔ musoba min ye Macha Kɔnɛ Madame Togola ka bɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen wa BC balimamuso de ko don Seydou Den a kunkan bɔra tuguni a ye wele bila farafinna ni farajɛla bɛɛ lajɛlen ma a ka sanyɛlɛma belebeleba min ni o bi kɛ Abijankaw fɛ yen quartier Agnama ko a sera tuguni a bi daminɛ septembre kalo tile 5 ni ka taa kuncɛ tile 8 ale la ni sanyɛlɛma belebeleba in kɔnɔ jinɛsɔnw bɛna ye a la ka taa se dusukɔninfɔba ma ka taa se jinɛfɔli olu ma septembre kalo tile 7 sufɛ ka dugujɛ tile 8 na nɛgɛ kaɲa 21 o na kɛ dusukɔninfɔba ye dusukɔninfɔ min ni a bɛna lawaleya karamɔgɔ Segu Tarawele ale fɛ o ye kɔrɔlen kɔ ye mabakaw ka kɔnɔba kɔnɔ historien dusukɔnin juru wɔɔrɔ bɛnnen bɛ min bolo ni ka su belebeleba in denfaminɛ talen to k'a di dugakɔrɔ Ablaye Jara ale ma ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Kɔnɔwarikaw fɛ yen Banikokaw ka tile in ko tɛ wa ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye plus 225 07 07 35 77 62 walima i bɛ wele bila a furukɛ ma ni o ye Jigiyabulon Buwa ye plus 223 79 11 39 37 Macha Kɔnɛ ko k'a ye wele bila donso den n'a ba soma den n'a ba jinɛtigiw wayinbaw ka taa se dusukɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sinji sira ni baden siraw o bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an ka taa ni sanyɛlɛma belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Macha Kɔnɛ ale jabala la Abijankaw fɛ yen aw ni ko aw dansɔgɔ aw kan bɛn septembre kalo tile 5 ka taa kuncɛ tile 8 ale la Oye que te de ala de no oye